Farmamba. Dugutigi. Farmamba. Dugutigi. Farmamba. Dugutigi miya. Ne ba farma tara ne. Debi ya ci dugutigi amana ko. Farmamba. Namu dugutigi. Ne joni. Ya ngo dugutigi. Farmamba. Namu dugutigi. Ne joni. E la dire dugutigi. Farmamba. Namu dugutigi. Ne joni. Ya ngo dugudasire dugutigi. Farmamba. Namu dugutigi. Ese ne kan ka so mana ko ka na dugu ina ya. Fiyo dugutigi o manga ke. Dugutigi mana ko manga ke la fiyo. Ni aye ami soro ke dugutigi e do. Dugutigi ni aye fen chama bi soro ya. Dugutigi e de sabodo. Parce que dugu nyama ko ni mo le bala manga kala fiyo dugutigi. Farmamba. Namu dugutigi. E kuma mo ba jarani. Mo chama mene fo atu dusuguna. Garde chambe yutsakane fo. Problem foi tala ne ala sona. Mina musoro ini kadi yarama. Ah, dugutigi che. Chogo so ko shaide. Yaro de. Yoro. Ay so ko shaide. No ko nyina bora. Dugutigi. Wala ne matigi la fo. Ay ne ba don. De watu jume. Dugutigi am ñoo ve. Ne ba don ma kala mo. Fo 600. Ne matigi la. Ba be kala mo fana ba. Ikepe o. Na ala sona ko ni. Mi brele baro bla yere ka. Apuchi godo. Ye se ga ba kala. Nya fa Dugutigi ya fo. Dana de. Apuchi goy. Ko so ko shaide. Na ala sona mi do ni kadi. Farmamba. Namu dugutigi. Dona na tawla. Namu dugutigi. Amna réunion ke. Namu. Note. Sira ko ka gana be ko sira. Dugutigi o chende. Ani ko chama. O chende. Na ala sona amna réunion kaka. O kan yere. Ya fam. O kan o bina hakila. dugutigi. Farma. Dugutigi ga tinyana bora. Tinyana bora. Nyina bora. Farma ne ado bike. Dibini ya ma fly ni ko wati una. Kana bla bila. Ne ma tiga wala fiyo. Wa out dese fo ya wa ka out to ne ko. Ne ti sira fo nya hal ni bomu nana. Ne dugutigi ba amne ke zina etale. Parce que au bay ne ti sira fiyo. Dugutigi. Afana dale du la. E mananti chiochi la. Akera nyono yo, akera segu yo, kera bomoko yo. Alla kera koka ye. Farasi yo. Jamana mu te ali farasi. Mu yanjuwe. Ne yan chigata ye. Am tebe yenga. Farma o jaranye. Farma o jaranye wuli gi jo. Farma. Ni jo jora la farma. Ne mati ko la fiyo. Farma. Namu dugutigi. Farmamba. Namu dugutigi. Anga dugu mina ja. Awo. Écoutez. Ne damola. Parce que jamana nyemo yi école maître do ci ama. Nam. Ni chain. Ani mo mo ko sebe fere. Dugutigi. Wani nga bara. Bara da kilinte de. Sugu jumane. Abi docteur yake. Abi l'école maître yake. Dugutigi. Ngo, Allah fiara de ko. Abi jeli ba yake. Hal ni ko ka ki barama. Ne mi barama abi bara wara ka min do shi. Wanani ni bara damne. Kenewa, kala, dunga fa, abdabi sabati parce que here de bin ko kana. Ne ra nyabe ni na chugumuna. Ne ma yi folo men kibari afura chugumuna jamana nyamo ko fe ka chama. Ni here de nato abere bin ko. Wa ere farma fle. Abi kalan we. Parce que ne baro kalan kadi. No te. Wani mi kalan. Kuma na o. Farman fa. Ami jamana kuntigi fo ko la. Nga fo ni mi kalan. Nala sona mba jiranna. Ni ma kalan. Ni koti. Ayame. Kada. Wala. Na fa. Farman. Namu dugutigi. Farman ba. Namu dugutigi. Mina abla ka tangal la gare ni no fe kana. Dugutigi ake komo keleru. Aya fam. Ya fam. Wala parce que ni yore manda ye kusebe. Nam. Même iti sera to sogona ti kudai. Fana o mai. Sogona fiye ni kenama fiye ti keleni. Ti keleni. Sogona fiye fini ni. Nema bi kenama. Nema de bi kenama. Amna fiye mine.
o chendra dugutigi ya fam wa na atara no fe ale na chogoni to na chogoti kide de dugutigi muso de du lagarini dugutigi gal lagarini o na ko ni to na ko tikide abu sezedi ka bere hal na so labse ka tega da du ma ga sida ako ke aya ma wala na gal ni di dugutigi nam na farma am tiga cilakan okay dugutigi le farma ba am tiga cilakan nya fam inshallah o ma dana ya ba ya hagila tige aya amna sa aya Waalaikumsalam. Jadi andari kan cila. Ah, wenyana. Ah, nak lagari nama sa. Iga lagari kenapa? Nak iga lagari. Dia wasu. Dia mau kan itu. So nama beli kan ni sih. Yang orang orang ni nadi malnya. Iga kenapa iga lagari ni? Ah, lagari. Ia fana sama dua tiga gino di. Dua tiga gino. Moga berfirman wasu. Mereka ya dua tiga wasu. Eranya bene nong. Ibolo fana waduna lau. Lagari sabali ala kanu ke. Boleh tu suka. Isi. Lagari kota lau. Isi sabali. Ni kota fana isi. Wala isi lagari. Era fugula le wondu digi ba fugula ambla ah la on la ngani lagari e kana dimisa ibule duzuga ban yama ha dimma ila sa ne dimna dro abebi chen ne dimna dugu bi ci ne dimna jiru bi tige ne dimna jiru bi ja jibi ja ne dimna dro jamana bi ci aka changwa kana dim ne dimna dro ne bi cendi ko e dimne man ni fi yama kana dim lagari dugu tige ginudi kana dim yama e dugu bero mune du to kan ko no ah lagari ibule duzuga sa ndolu ko yama ni woto wala nyama ndolu farma farma ba mina blagata numba fe numba bi ta école métrique ka so yoro ja abi simla wara muna abo jirala abi ta kala nay na sira aba fo école métrique nere na ma ñoy folo mais chini ami ñoy ni nga la gare na boroga folo am aba fa ko ni nga la gare na boroga folo shinala chini jirana ami ñoy no boray abi ta mina chigata 17 hein 17 pon folo tere fo pon flana abta jita kana biya mina kan nashi men nabita atita sira cleaner fede sira mbiteme 17 du kono abi doyi complément bi dawo dala aba sijo o dube kono klingli ka sura tema ta na jita kana aya famo amen wala odido donc c'est ça sira ba bolo abi se kata afam digidiga ke komo kele lo aya bismillah donc lagare anda yere bi saw am yele yiri me zafe jarawa we mawru beri bi bulu sa duguti ne wu fa dorore bi ala duguti anda yere bi saw ah bi bani ama yere bi yele yiri mo danti na yebi ah ko ni duguti bi to ne duguti mo solanti kelo bi to ko bo ne to lu bi digi na so ne ti kelo nyame ndibogi to nala salam ah ne kala ni kena abla sa ala gare
Ani clé. Kongongo. Ah, Londo. Diga mo. Ah, ça va? Kolbashila. Ça va? Kolbashila. Oh, dugutiga mogodwa. Wallahi ko dugutigi masaka seno. Mpungu misaka orola masaka seno. Voyager do Seigneur de Benako ya. Le voyage a été très long parce que dans ce village il y a toujours des choses qui blaguent tout qui bloquent dans la mondo. C'est pour ça que j'étais fatigué quoi. Kolbashita là. Dugutiga blaga na cour d'amne. Ah, OK, o jaran ko sebe. O jaran ko sebe. Wash fuitala. Kala nafa be kalana. Na popere bi kalana wallahi. Nere ma dans barakele ma ko dans barakele ma bi. Ya, ni bi dokotoro yake, wa mi dozo ngomi fo, wa limi jeli yake, wa mi la kolmetre afana ke. Mi fencha makana ke. Wa masika fencha mangeo. Nala antane do gardien drone la. Ha? Du kolosi drone. Abinyo. Ma. Nan ne ko mi ko mbulu. Abi se fembe la. C'est ça d'abord ma ke to mna. Ouais, na. Ama se jelo mi doni ka kuna ka. Ko mi ni reste ni ro ko quoi. Chini ami chama ke quoi. Voilà, comme on doit nous donner quoi. Pour qu'il y ait un blague, il y a un biche. Voilà. Ni buluguru chale jibato kola, ibita so de fadiga cha. Ni buluguru chale jibato kola, wasro de fadiga cha. Ni buluguru chale jibato kola. Ni buluguru chale jibato kola. Wasro de fadiga. Wasro de fadiga cha. Ni buluguru chale jibato kola. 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 Wasro de fadiga. Wasro de fadiga. De fadiga cha. Wasro de fadiga. Wa wasro de fadiga ke dugutigi ka gardien kirikara nunde ibita sura de fafta ga okol metri nu chamani mangara Am kala de ni mu fo kanga se wa am kala de kanga te mo jagala mani blaga wulu ta kuma na mun tege woy jagala mana blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala mani blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala mana blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala mani blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala mani blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala o mani blaga wulu ta kuma na mun tege boy jagala mani blaga karamo ta buluma na mun tege boy jagala mani karamo ta kuma imana mun tege boy mangara am kala jagala mani blaga karamo ta atake ma na mun tege boy jagala mani blaga karamo ta kuma na mun tege boy langolo mbita tige ni gadin ke fudi an ba bo nyanya ga da me mi ga kala mi ni am nyam ba bo nyanya ni fambe awla ba Malele le vida
hakili kilo ko yoro wallahi parce que yoro chama jana nya te 17 dia nya 17 nya ko so ni so no yi visite ke ya na ka dukuti mo nyina madu bonya na la soma shini ko mi voyage senga ku menka na la soma shini ko ni mi ta foli da dukuti ke ra nya fa ma fa ka hakili kilo ko so parce que mbado amana ibla barabar le ba ke biya ne nimisi wasala inde kain ni chira chike kanyi ya fa moi voilà bon andi fere ka ngata so sa ok ngata so anta ni problème dan duti ga chiro ah nutuba wani sawali numpa nutuba sa sawali le mana mo sawali duti le numbla ka tane no fe ko ku kala ubutaw gele neni ye sawali o mai arabo da mo ngo mai ha amanga ndinani o mai sa arabo do amanga ni ke duti ga dana re benga amanga ni doga abaro mai arabo la ta minista wa am dugutigi ka cila de abe dugutigi ka cila dugutigi fana ni keme dugutigi keme ka ni cine numba de ma araba do ma ko abna ni doga nere numba nyana parce que an fle ne dugutigi ba cigela ne fa yana o cigela jume bon ka mo be 17 ji de la ko 17 ji kanar folo tere ko kanar flana papa bon ka na mo bala ka mo be tiara ni do la no ka na je quoi sige o ke so ro an sina ka teli o o konno ko mi duguti ni numba bla kana akana tizeti yoro jirane na numi anta to eso ko mi
aw yɛrɛ bɛna taa o yɔrɔ la ka ban an bɛ jɛ ka sira kɛ kelen komi n y'a fɔ a ye cogo min n ko baara caman kɛ n bɛ karamɔgɔya fana kɛ ji tɛ se ka soli ten ni kan dɔw ma fɔ ni dugawu dɔw ma kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ sira kɛ kelen an ka taa o ye tiɲɛ ye voilà an ka taa aw bɛ yɔrɔ dɔn komi ne tɛ yɔrɔ dɔn an ka taa. Faramba donu wanya na bidon ko mana fugo de bene bola e so mo tugo o mu ko ina na te butigi mu ko ye ji o ka ja mana fugo kona e tere diga ko te ko yo janga ta ni bene je fo ra man suka shi de kanga do set kono problema be kanga do kona kan se do kono ko ena to saka ke an ka kono te an ta to da bla sa kam ni musa kile ngache na fro dana da ma nga ni kartinya ko ina ngache na fro na kana tanga buanga ni wakati na sa dana ye chenga tamam na mfa amna ni ka sa bo ti ga nga ni no be nasira absa ga nasira dugula ngache amale da yele makto no to ba gora ya fana fere do kono fere we o na mata fa ko na ti ba sala faramba iti gera iga na ibi projet kaga farma ni dugudi ko na mage jamana ma be ko ni nganga farma ko ni wani anaka jama be ni bi son abe ko anaka lagare ni donc dugudi de ko ka kana ne su ka awdi de ko wa be to ni dugudi ga bara ni ka wuli ga bo fo ngala mo ko kana ko parce que se ko jiblima ka nyelo do ko mi jiblima la ma nga jiblima te quoi Bai, ko na shude wa dama wala bo san ni kinti se ka ngotna furu la ka jisu leke ya furu ko na de ko ngotna ci wala ka jisu te fu do do bake ay na nga do ke ay na nga do ke ba wala ay na do nga do ke ay aus ki na shin daus wala aus nga do ke wala sta ma ga tugo na ngo soni anga fesi sa ami do ke nya foye madda kala ndroma ni mori kala ke ka ala ko maîtriser ko sebe tiens donc c'est ça sona nga damina ma fo 600 a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ami sitane dangane genga bo anchela tiens sitane tachene sitane malangoloy o temene ko fa mala fuka parikata tiens ale muye bi do bangira tiens donc 600 jiti se ka soli tengata amai ja anyanga taka bokujugu ja donc ami dugo ami fatia minesa ami dugo kaye
donc ne dugawu mun fɔ a b'a fɔ ala k'an kisi o ma ani ala ka o don an garisɛgɛ la tiɲɛ voilà alfatiya dugawu ɲuman a b'o o bɛ don an garisɛgɛ la dugawu kolo ala bɛ an kisi o ma a k'a fɔ ka ɲɛ dɛ a y'a mɛn voilà alfatiya ok tɔɔrɔ jugu ala k'an kisi o ma tɔɔrɔ jugu ala k'an kisi o ma ji ka ɲangata ala k'an kisi o ma sanu bɔrɛ fa ala k'o don an garisɛgɛ la sanu bɔrɛ fa ala k'o don an garisɛgɛ la baraji caman ala k'o don an garisɛgɛ la diɲɛ kɔnɔ donni ala k'o don an garisɛgɛ la jahanama donni ala k'an kisi o ma jahanama donni ala k'an kisi o ma jahanama donni ala k'an kisi o ma ji ka taa tiɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka wari suɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka mɔgɔ suɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka ji suɲɛ ala k'an kisi o ma ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'o dugawu na o tɛmɛnen kɔfɛ a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la minɛri kanu ala k'o don an garisɛgɛ la a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la minɛri kanu ala k'o don an garisɛgɛ la ala ka jamana taa ɲɛ moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma y'a ye n'a se b'i ye dɛ n'a moto kɔrɔ de se b'i ye i b'o san dɛ diya ala k'o don an garisɛgɛ la a se bɛ minnu ye ala k'o don an garisɛgɛ la voilà donc an b'a fɔ la sisan alhamdulilayi rabil alamina alhamdulilayi rabil alamina a y'a mɔn ɲɛna ala k'o tɔgɔ minɛ duguba in kɔni dugu in minɛna dɛ ala sɔn komi farma de ta farma ani farmaba wala farma wa donc sisan komi an ma se ka bi walanda dɔ kɛ donc an m'a kɛ an bɛ min na dɔɔni fɔ a ye donc n'an taara an b'a tɔ continuer numba kɛ fɛn t'o la o ye kalan yɔrɔ ye i y'a faamu n y'a faamu ok c'est vrai voilà e kana kuma y'a mɛn nafigini y'a fɔ dajani y'a fɔ dugutigi ka gardien ka nafigiya wɛrɛlen don dugu kɔnɔ nafigini y'a fɔ dajani y'a fɔ karamɔgɔ nafigiya ka nafigiya cayalen don dugu kɔnɔ karamɔgɔ numba an ka taa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Farma, ouais, nam dugutigi. Farma ba. Kungo bara ngoni. Nyana yɛrɛ de. Awɔ. Le fo ta dugutigi ka aw fo dɔrɔn. Ayi bara mun kɛ. Bara ɲana yɛrɛ de wa jala ɲɛrɛ. A kibara fɔra n ye. A sɛgɛnna yɛrɛ de. A fɔra n ye koyi. A sɛgɛnna yɛrɛ de. Mais ne ye fɛn fɔ a y'a bɛɛ kɛ. A bɛɛ kɛra kɛcogo la. An cɛ ani baraji a y'a mɛn. Tiɲɛ la a jara yɛrɛ waji mɔgɔ kɛra a baara banna pewu a ɲɛna fana ne bɛ a ka danaya ko fɔ ne b'a ka hɔrɔnya ko fɔ tiɲɛna ne dara a la wa ne b'a dɔn hali ni ne y'a bila ko wɛrɛ la min tɛ nin ye aw b'a kɛ ɔkɔlimɛtiri fana kibaruya fana an nan'o bɛɛ fana di yan tiɲɛna o jara ye wa ɔkɔlimɛtiri yɛrɛ kan ka na bi fana awɔ ɔkɔlimɛtiri kan ka na bi fana ne kɔni b'a dɔn bi tɛ n kɔni ala ka ɔkɔlimɛtiri ɲuman se a ma ne ɔkɔlimɛtiri kɔni nana k'a daminɛ histoire géographie physique chimie ka taa bila fo Sunjata Keyita ni Bambeyima ninnu ka fɛn ninnu na ayi ne dugutigi b'olu bɛɛ dɔn bi ɔkɔlimɛtiri sisan n'a ma ne kale olu la Cɛba Babemba ka taa Bitɔn na fo Elhadji Tall l'ɔkɔlimɛtiri kɔni ne sigi mɛ ɔkɔlimɛtiri n'a kan ne kalan kan dugutigi kɔni a bɛ kalan bi ɔkɔlimɛtiri bɛna dɔrɔn dugutigi bɛ kalan ne yɛrɛ hakili tigɛ mɔgɔw parce que ne dalen b'a la ne yɛrɛ mana français mɛn toujours moi je me parlais en français ɔkɔlimɛtiri tu m'as demandé là dugutigi kalan dugutigi kalan na o dugutigi kɛlen français mɛn ka ban baara ma ban garidiw b'i kɔrɔ i ka plan bɔ dɔrɔn a banni i sigi dɔrɔn a ɲɛnabɔli dugutigi n'a ka garidiw nisɔn ka di bi bi tɛ kɔni an dugawu ala ka ɔkɔlimɛtiri ɲuman sa ma dɔrɔn tiɲɛ na a ka baara ninnu ɲɛna a ɲɛna dɛ an bɛ na arabi dugutigi naam an bɛ ka bila de la e mana bila baara la an b'o kɛ ou bien farima an ba n dalen don o la o don farima dugutigi hali ma n'i ka lakare ni furu sa an b'a ta awɔ dugutigi hali ma n'i ka lakare ni furu sa ne farima b'a ta k'a ta cogo di
kuma kɛnɛya e mana ne jɔlen sɔrɔ dugutigi kɔfɛ yan o b'a la o b'a la kɛ est-ce que o b'a la o b'a la o b'a la o kuma fa de b'aw la han n t'i ɲɛnama tiɲɛ ta ye sa dugutigi hakɛ to dugutigi hakɛ to non n sabali tiɲɛ ta donc ja ne ka gariw yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka lagare na quoi dugutigi hakɛ to n ka lagare ko in tɛ ɲɛ kelen la dɛ kam kelen b'o fɔ an ɲɛna dɛ farima ni farima ba dugutigi ka lagare ko a t'a ɲɛ kelen la dɛ a y'a faamu voilà sabali tiɲɛ tɛ ŋɔni o tɛ dugu laada ye kuma y'a fɔ i y'a bila baara min na an b'o de ye an b'i ka bila han a ka nin ko ninnu a ka maaya ka gɛlɛn dɛ ni kolokɔrɔ i bɔra ɲɔgɔn na fɔlɔ sabali tiɲɛ ta a bɛ tile bonsoir an b'a ni tile lakɔlimatiri kan tɛna tɛ somɔgɔw a ba ise a ba a somɔgɔw a dugulamɔ a ba ise a ba a ni fama a ba a ni fama a ba a ni fama baasi tɛ yen nɔ dugutigi lakɔlimatiri foli bɛ wa foli bɛ wa jumɛn de don dugutigi bɛ hakɛ to ni y'an ka laada ye an ye nin kalan kɛ ekɔliso la ni y'an ka laada ye c'est l'étude de la proclamation de frappe ayi an y'a fɔ bisimila bisimila a ye ekɔlimatiri kɔni an ni ekɔlimatiri tɛ kɛlɛ koyi ekɔlimatiri n'a mɛn aw bɛ kalan de kama an ka kalan dɔrɔn voilà n'an kɔni kalanna a bɛɛ ka ɲi ayi kalan kɔni non a ye ekɔlimatiri danse ne kalanna de koyi ne ye kalan daminɛ 9e mana na ka na primaire ne na ekɔlimatiri o bɛɛ kalan ekɔlimatiri le monde a connu beaucoup d'hommes dans notre genre quoi ekɔlimatiri y'a ba sa o de kama n ko e cɛ faransɛ kari koyi n'a fɔra dɔrɔn i sigilen bɛ joie ayi dugutigi bɛ farima i ye nin mɛn dugutigi y'a mɛn go farima ma kolo nana i ka sɔn fila bɛɛ lajɛlen ma dɛ e sigi a ye min fɔ sisan ne bɛ se ka segin dɔ bɔ nisɔndiya la dɔ bɔ nisɔndiya la fɔlɔ nin jara ye koyi an bɛna tila ka nin bɛɛ daminɛ ekɔlimatiri yɛrɛ jɛlen kɔni ayi o hɛrɛ de dugu ma o ekɔlimatiri o dugu taa n'a dɔn bɛna fɛn fɔ parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka dugu de taara a taara koyi an ka dugu taara ɲɛfɛ di y'an bolo nɔgɔ la pewu oui c'est le monde c'est le monde yarɔ dɛ wayi ekɔlimatiri bisimila voilà dugutigi a nana ka dugu la nisɔndiyara dugutigi a diyara n yɛrɛ de i ye bisimila ka ɲɛ a diyara n ye o kɛra i ye bisimila ka ɲɛ o kɛra ko min yɛrɛ tun ma se ka na i lajɛ nka o bɛɛ la i ka mɔgɔ fila bila ka taa farima ni farimaba n ye kalan dɔɔni k'u kunna o ɲɛna u ka faamuyali ka teli mais b'a la fɔlɔ dɛ n'ala sɔnna a ma an bɛ yan nɔ a bɛ ɲɛ ala ka ɲɛ ka di ala ka ɲɛ ka di i ka numba fana i bɛ hakili to a la kosɛbɛ maa ɲɛnama don yarɔ dɛ n'i y'a bila baara la a b'a kɛ numba kɔni dibi ni numba ye dugu in na ne ma tigɛ numba la n damɛ numba la dɛ barisa a tilenna ka yɔrɔw jira n'a ka dugu cogoyaw fɔ n ye an bɔra Murujan kura yan n'o ye an filɛ dugu mun na yan i ka dugu yɛrɛ ka taa fo 17 a yɔrɔ caman jira n na numba ye baara ɲuman kɛ nin ye o de kɔnɔna na sa n ko adamaden maa ɲuman maa ɲuman kɔni a bɛ se ka ko dɔ a yɛrɛ ma k'a kɛ ten numba de ye maa ɲuman ye ayi o de ye jamana min taa ɲɛ o de kɔfɛ ala k'a taa ɲɛ amina o tɛmɛnen kɔfɛ an n'i ka cɛ fila ye ɲɔgɔn ye sira fɛ k'i kɛmɛ k'u ci awɔ n kun y'u ci voilà k'i kɛmɛ k'u ci donc o la o y'a ɲɛfɔ n ye an ko komi o don ka ban dunan mana na dugu la o y'i kelen dugulen n'i bisimila ka ɲɛ o ye tiɲɛ siga t'o la voilà n ko la an bɛ fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ bɛ taa dugutigi ka ci la ɲɔgɔn fɛ lakɔlimatiri o diyara n ye o diyara n yɛrɛ yɛrɛ de an taalen dugu ma n ko foro kɔnɔ ji tɛ se ka soli ten n ko a ma ɲi n ko f'i ka kan dɔw fɔ ka dugawu dɔw kɛ o ye tiɲɛ komi n ye lakɔlimatiri ye n ye mori karamɔgɔ ye n bɛ donsokɔni fɔ n bɛ jeliya kɛ n bɛ nin bɛɛ de kɛ lakɔlimatiri jamanakuntigi yɛrɛ de ye ne choisi ka ne bila ka na aw kɔni dugu in na Murujan kura yan pour que k'a taa ɲɛ lakɔlimatiri na ko ɲɛna lakɔlimatiri nin y'an ka dugu bɔlen nɔgɔ la ayi o banna pewu ekɔlimatiri karamɔgɔ ka ti a bɛɛ lakɔlimatiri i bisimila ale i bisimila ale o kɛlen kɔfɛ u ye ji soli ka na n'a ye n b'a dɔn i ka fura y'a ɲɛna kosɛbɛ n b'a dɔn parce que dugawu mun kɛra kabako don dugawu in kɛra dɔrɔn dugawu in bɛ ka fɔ a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ de ayi fura in kɔni fura in nana ne ka maga fura in na ko n b'a kɛ ko o b'a sɔrɔ ko kɛra a kɛra pewu ka bɔ yen
Jahiri magana la. Walmeti da karamɔgɔ yan nkalon da la. Ngo jɛnatigɛ sababu de dugu o ye tiɲɛ i yɛrɛ ka bonya nɔ don sinon n'a sɔrɔ e kun ye ne kunbɛn ni cogoya dɔ ye ne kun tɛ nin k'i ka dugu ye o ye tiɲɛ tant ma sɔrɔ ne yɛrɛ taara ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ lakɔlimɛtiri voilà i y'a faamu o ye tiɲɛ ok dugutigi mais sisan vraiment n ye jateminɛ dɔ kɛ a ka dugu problème bɛ a ka dugu la kosɛbɛ k'a daminɛ Murujankura 17 ka taa Kanabugu fo Ɲɔnɔ a ka ca a bala yɛrɛ n'i bɛ bɔ Murujankura ka se Kanabugu o ye kara ye lakɔlimɛtiri i y'an ka dugu problème yɛrɛ de fɔ sisan n'i bɛ bɔ Murujankura ka taa Ɲɔnɔ o fana ye kara ye n ko lakɔlimɛtiri problème foyi t'an ka dugu kɔnɔ ni sirako tɛ ka d'a kan sirako banna koyi man ɲi depuis Rio depuis président dɔn tile cɛ tɔgɔ bɛlen filɛ kɔnɔ dugutigi depuis o tile an ka sira man ɲi fo sisan dugutigi ne yɛrɛ natɔ i ka dugu la yan ba tigɛ de tun b'a la ayi lakɔlimɛtiri hali n'i ko kɔtigɛ bɛ yen ne t'i sɔsɔ sira ninnu man ɲi dugutigi a sɛgɛnnen don dɛ kojugu a sɛgɛnnen don lafiya foyi t'an kan ka bɔ yan i ka mototigi mun taara ne nɔfɛ dugutigi o mototigi ne kun bɛ jigin de kɛ n kunu ji jukɔrɔ pour que ka sira kelen sɔrɔ o de ye tiɲɛ depi ne ka mototigi na n bura b'a la a yɛrɛ fana kun bɛ ji jukɔrɔ ni moto ka moto boli komi siga tɛ nin na n ko ne ye furakisɛ bɛn ka ɲɛ kelen de san ka d'a ma n bura fura dugutigi sabali jamana ɲɛmɔgɔ de kan ka wuli ka nin ko in dilan siga t'a la o tuma burusi kɔnɔ mɔgɔw tɛ mɔgɔ ye wa an ye mɔgɔ ye koyi gudɔrɔn kuraw bɛ ka jɔ dugubaw kɔnɔ a ka ca tuma bɛɛ gudɔrɔn kuraw bɛ jɔ u ka siraw bɛ dilan a ka ca mais munna anw ka siraw tɛ se ka dilan ne yɛrɛ kamana ma gan alors que ni impôt dun sarali sera u bɛna cogo bɛɛ la a bɛɛ bɛ di hali n'u bɛ nɔɔni de kɛ u bɛ na ka n'o wari minɛ mais u t'an ka siraw dilan ne yɛrɛ kamana ma gan an ka kandariw nɔgɔlen don fana kojugu o fana tɛ bɔ n ko ofisi fana ni jisɔngɔ sara sera tuguni ni jisɔngɔ ma san ko kara mais kandariw fana nɔgɔlen don lakɔlimɛtiri e da magara bala sɛsi bɔn yɔrɔ de la nin wari sɔnna ma nin ka jugu koyi n'ala sɔnna ma dugutigi nin bɛɛ bɛ ban ala k'a bɛɛ ban lakɔlimɛtiri ne kɔni na ne sera ka kɛ sababu ye ka ninnu ban an ka dugu la yan lakɔlimɛtiri o bɛ diya ne ye dɛ dugutigi ne nali hɛrɛ de a ka dugu ala k'a kɛ hɛrɛ ye nin y'a tile fila ye ne sera a ka dugu la mais ne y'a ka dugu position bɛɛ dɔn ka ban pewu ayi ne b'o dɔn e ye fɛn minnu fɔ o ti kɛ maa na ten n'i ma ko dɔ kɛ o tɛ se ka kɛ o dugutigi n y'a f'i ye n ko ye mɔri karamɔgɔ ye n ye mɔri karamɔgɔ ye n dalen di la o sufɛ ni su kora waati dɔ la ne bɛ pan de ayi ka pan ka dugu kɔlɔsi sufɛla fɛ ko n b'a ka dugu la lakɔlimɛtiri o diyara n ye koyi ayi ni hɛrɛ yɛrɛ kɔni foyi t'a ka dugu sɔrɔ bilen ala ko n'ala sɔnna ma an b'a fɔ faamaw ye hali bi u k'u hakili to an ka dugu la o ye tiɲɛ ka sira ninnu dilan o ye tiɲɛ ka sira ninnu dilan o ye tiɲɛ ni sira dilanna an bɛ lafiya kojugu hali k'a dan Siribala sugu ni Ɲɔnɔ sugu ma n ko Siribala sugu ni Ɲɔnɔ sugu kun ka di n ye kojugu mais sirako ye n bala la sirako ye n bala la pewu n'ala sɔnna dugutigi n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ ala ka hali ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se k'an dɛmɛ an yɛrɛ bɛ wele bila 17 Murujankura o ye yɛrɛ ka dugu ye o ye tiɲɛ Dalamajan kɔrɔ Kanabugu 20 23 bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka sira dilan dɔɔni dɔɔni kana bɛɛ mun se ye mun ye o k'o kɛ walasa an ka se ka sira ɲuman i ka nin kuma in ni ka dɔgɔ kan barika b'a la maa y'i yɛrɛ de o kɔni o don an yɛrɛ dama o don n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ k'o kɛ ni maa mago t'an na an yɛrɛ k'an mago don an yɛrɛ ka mago don o de ka suwa n'o tɛ ni y'aw ko in na cogo min na a ma nɔgɔn dɛ n y'a mɛn fana ko jaba da waati dɔ la ni malo da waati dɔ la u ye angɛrɛ gɛlɛya kojugu o kɛra ɲagataba de ye o bɛ se ka fɔ lakɔlimɛtiri angɛrɛ bɔrɛ ne yɛrɛ ko angɛrɛ bɔrɛ kelen taara ko 200 la o kɛ foro jumɛn na 200 wa o y'a pete affaire ye koyi SRR wa SRR de n'i ka maa tɛ yen angɛrɛ tɛ k'i ka malo la ayi o to yen pewu kuma banna pewu o bɛɛ bɛ ban parce que angɛrɛ in bilala prix mun na a fanga tɛ maa na ɲa k'i b'a sa i tɛ se k'a sa a b'o prix mun na o kɔrɔ b'a jira ko a tɛ dumuni de kɛ a n'ala sɔnna ma
mais c'est daka la wala metro jani ko mais c'est daka o bi jani fu ka fu bi jani mais c'est daka mitla ka senga karamo fere mo no Mamadou jena ko ana di na Ismaila jena ko ida marabi ani Abdoulaye jena ko ñu kibaru me ne ma se ka se dugutigi ka sabe ka sira ko sira di mai samiya kuma an ga sira ti boli fiu ti boli anala sona ñete damara mamun na ngo ni akli jingnu na tellement que ala ke maka ko ke manu ni akli jingna manu na doro hammi mina ala ba gladi Allahu akbar ni akli jingnu na ni ko jinabo yere jinabo senga be na ala ke ne so jinabo kama itu do klebe na ala mi so abi son parce que mamun do kabako mado kwa ala ka mado dugutigi ko no gale ko ala ka bele no ko no gale ala ka beno ko no gale la wal madi hagilla nyuma ndaka shima de dugutigi ne ko na bora sirama abi je ko yu ya bu basrama walla wal madi nyere bi leedu kelin dayi na ala nunu benye ni terengelen di ma dugla alhamdulillah ka were kelin di ma alhamdulillah ibi nono mi fogi be ka sokona do alhamdulillah ne dugutigi ya fa anu la men ko nono na de yaro le akol metri dugutigi per bastila nici ni bara ay ndem jugu jaw signoya di ni wallahi ni nyoma apana metri ima fo ni chen anyana dugutigi ay ala ka nyana solution sura nya fa donc jamana kuntigi ko ne sera ne ni nyokoye ika mumbi fe ko fo iko fo amo ke lettre ko ci ama quoi nya fa ya pour que fo ama ale fana bi abse muna fana ko ke kuma ne black na polo donc abse muna abo to black na to nya fa ni du ka tanye to ko nya fa ya ne bse mina sabna murujan kuro ere ako ka be fe ka bechi bechi ka tol so ali ti kabay kabakolo ito yere abemna ka tol wala ni sabna na 600 ni sabna na wasoro escalier do be no donc mo ko mi soro bi yele ka ta san fo ti jo kono melege am ko bi jila farman ba bien donc wala na farman ba ay farman ba abse farman ba la ne mo farman ba ta ali kabala abita nu ko ni yele la kata ay savina pi ga gladro ma ko to goya femme de bebe na la sama bi donc ami fere ke bi mo bi mun na donc i bolu fo samo lu sebe jona ya fo ne mo fe mun na i bolu sebe voilà